araba o araba jamukan mai suke auye o de tibi nabawi da no de furakali alakira sallallahu alaihi wasallam ale furakali ke cogo muna ani alqur'ana yɛrɛ a ɲɛfɔ cogo muna a bɛna labɛn maa min fɛ o de an karamɔgɔkɛ o de Mahamud Ture Habbatu Sauda numéro 1 a bɛna labɛn o de fɛ ɲininkali kɛbaga o de a balimakɛ Suleiman Traore n'o de Muluku Suleiman Traore araba o araba nɛgɛ kaɲa 21 a b'a lajɛ direct la page sanfɛ Facebook la direct la n'o de Aga TV fo ka taa fara Bashir TV kan ne ye jɛmukan kura ye o bɛna sigi an balimaw ye ni jɛmukan in kana fɔ maa si kɔ dɛ jɛmukan in yɛrɛ nafa kama n'a bonya kama Bashir TV ani Aga TV aw nali kɛra hɛrɛ ye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. An bɛ balima lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo dantɛ foli min na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan yɔrɔ janmɔgɔ fara yɔrɔ surumɔgɔ kan ka bɛn nin bɛɛ lajɛlen ka wagati cogo ni wagati barikama in na aw bisimila ka jɛmukan mandi kan jɛmukan min n'an b'a wele ko tibi nabawi alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam ale ye furakɛli kɛ cogo min na fo ka taa fara sababu y'a kɛ cogo min na ani an bɛ bi diɲɛ laban tile mun na furakɛli kɛra cogo min na an bɛ ka kuma o de kan kuranɛ ye kumana fura mun kan alhamdulillah walima yiri mun kan an bɛ ka kuma o kan fo ka taa fara hadisaw ye mun fɔ alhamdulillah an bɛ ka tata kɛ o kan bi bɛna kɛ sigida 18nan ye sigida 17nan na an kumana fɛn barakamaw kan a fɔlɔ o de jaba ye filanan o de layi ye sabanan o de ɲamaku ye alhamdulillah an kumana ninnu yiri barakama ninnu kan an danna yɔrɔ min na o de ɲamaku ye ni waati na an bɛna folikan ta ka ɲɛsin an ka karamɔgɔkɛ ma ɲan'o cɛ an b'a yira aw la k'a fɔ ko jɛmukan in bɛ sigi aw ye araba o araba ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 22 la a bɛ tɛmɛ page 2 sanfɛ Aga TV Bashir TV. Fadilatu Sheikh Ture, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلوات ربي وسلامه على نبينا محمد وعلى آله وصحابه وأزواجه وذرياته وكل من سلك مسلكهم إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمي ألو تالاتنو كنيما نكيسي چاما ينافع كاكي على كراكا Hanaka somo na ka sohba san mon kan ari mawo mai kira la dege ne baraman keli fara se kiyama jodoma ala kan be fara wo jamakulu san mai kan o kofe ambe an lamel kala bela jelenfo Mali kono Mali kokana la ka bo Basiri TV sanfɛ ka fara an ka TV kan ambe ala taala dele ala ka ben samanda ma keta ani fata ani nganiyata kelkena bela zelena amin rabbi taybo tamne ko fasa Fadilatu Sheikh Suleiman naam ya fo la haramuna o chuwedo an kun kumana jabaka o kofe ka kuma laifana kan walanda nana jomina o nyamakude alhamdulillah yamaku an y'a fɔ an ko ale fana tɔgɔ nana alkuranɛ kɔnɔ o kɔfɛ fana ye hadisa dɔ fana fɔ ale koɲɛ la k'a fɔ yamaku mun filɛ nin n'a ye hadisa ni alkuranɛ aya ninnu ta k'a lagɛ an bɛ taa sɔrɔ fɛn belebeleba don fɛn min k'a fɔ a kan kan an k'an janto a la kosɛbɛ kosɛbɛ maa o maa bɛ yen n'a y'a sɔrɔ e mago bɛ ka kɛnɛya la a kɛra bana b'i la i ka mutaba a kɛra bana t'i la fana i ka mutaba ka d'a kan bana kunbɛn ka fisa bana furakɛ ye ni Alahu Taala sɔnna bi fana ɲamaku kelen an bɛna wuli ale walanda kelen de la ni Alahu Taala sɔnna a ma n Ala mana fɛn min nɔgɔya ye nin waati kunkurunin kɔnɔ an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn bɔrɔ ɲɔgɔn ye n'o ye ni masa Taala ka diɲɛ ye. Alhamdulillah an balima lajɛlikɛla an b'aw fo dantɛ foli min na
aw ni an bɛ ɲɔgɔn fɛ aw ka jamukan mandi kan jamukan min n'an b'a wele ko tibi nabawi aw kana ɲinɛ dɛ jamukan in bɛ sigi aw ye araba o araba ka daminɛ nɛgɛ kaɲa 21 ka taa kuncɛ nɛgɛ kaɲa 22 la yiri barakamaw de bɛ ka fɔ alhamdulilayi ɲɛmaku an kumana kan yiri barakama don kosɛbɛ i n'a fɔ a nana kuranɛ kɔnɔ cogo min na video ninnu a y'a partager yaasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la cogo min na fura bɛ ka fɔ i ɲɛna i ma taa ba kɔ i ma taa ba ɲɛ fura bɛ ka fɔ i ɲɛna a bɛ i sen kɔrɔ i jija i k'a ɲini a bɛ ka kɛ cogo min na i k'a labara Fadilatu Cheick Touré an bɛ ɲɛmaku kan inshallah alhamdulillah an bɛ taa n'a tɔ ye tayib an bɔra ka nafa dama dama fɔ kosɛbɛ nafa minnu bɛ an y'a fɔ k'a fɔ a bɛ ɲɛmaku la naam a nafa dɔ ye fɛn min ye an ko alkulul asabi naam an kun danna o de la o ye bana ye bana min k'a fɔ a bɛ adamaden sɔrɔ ale bana in fana filɛ nin kuma dɔ n'a ye maa dɔw sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye hali a bɛ se ka gazi bɔ adamaden kɔnɔbara la ka d'a kan an delila k'a fɔ walanda dɔ la an ko adamaden dɔ bɛ yen gazi bɛ k'o kɔnɔ wala dɔw fana ye kɔnɔbara kɔnɔna yɛrɛ bɛ kɛ i n'a fɔ a bɛ sofe wa fiɲɛ fana bɛ kɛ adamaden kɔnɔ nin bɛɛ lajɛlen ye banaw de nka bana ninnu caman bɛ yen indal ulama wal atiba dɔnnikɛlaw caman yɔrɔ n'o ye minnu bɛ furakɛli bɔnnakun ka dɔgɔtɔrɔw yɔrɔ ko caman sababu bɛ bɔ kulul asabi ne la o mun filɛ nin an k'a dɔn ɲɛmaku mun filɛ a bɛ kɛ sababu ye yu'tabaru taridun lil ghazi wa yusayidu fi mukafa'at ɲɛmaku mun filɛ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ adamaden ladɛmɛ kosɛbɛ kɛrɛkɛrɛ bolima gazi bɛ bɔ maa minnu kɔnɔbaraw kɔnɔ ɲɛmaku ɲimini o bɛ k'a mugu bɔ k'a kɛ jikalan sanpulu la a b'o bali ni Alahu Taala sɔnna alhamdulillah o ye nafa ye nafa min k'a fɔ an b'a sɔrɔ ɲɛmaku kɔnɔna na fawaidul zanjabil li marad sukar ɲɛmaku nafa ni sukarobana fana ye sukarobana an b'ale wele ko jabɛti jabɛti bɛ maa minnu na yusaham al zanjabil في خفض المستويات السكر في الدم ɲɛmaku mun filɛ a fana bɛ adamaden ladɛmɛ kosɛbɛ ka sukaro fɛgɛya adamaden joli la maa minnu bɛ na jabɛti b'o la u bɛ taa takisi kɛ u b'a fɔ vraiment e farikolo sukaro ka ca o ye jija i kana sukaro dun o bɛ a bɛ fɔ tiɲɛ na e farikolo bɛ lahara mun na jabɛti b'e la wa a ye dan sago fo i ka pikiri de kɛ don o don o bɛ fana dɔw ta bɛ se kɛ a bɛ kɛ sababu ye joli yɛrɛ bɛ se ka bɔ senkɔni ni bolokɔniw na n'olu dɔw kɛra a bɛ fɔ a bɛ tapu mun na sisan fa sen ka tigɛ o bɛ bolo ka tigɛ a donna yɔrɔ mun na n'o fo ka tigɛ o b'a fɔ n'o tigɛra sisan n'Ala sɔnna ko a tɛna farikolo tɔ sɔrɔ o yɔrɔ mun filɛ nin ye fɛngɛ sukaro bɛ adamaden joli le kɔnɔna na wa adamaden joli kɔnɔna dun fana la k'a fɔ fan bɛɛ lajɛlen n'a joli dɔ la ni joli tɔ tɛ kelen o tɛ misaliya la sisan joli na joli b'a adamaden kɔ a bɛ taa fan bɛɛ de fɛ joli min bɛ sɛnɛ ka bɔ bolokɔni na tɛgɛden ŋɔniw na senw na o joli kelen de bɛ kan boli farikolo fan bɛɛ la o kuma dɔ la dɔw ka jabɛti o b'a tigɛ n'a tigɛra o b'a fɔ a tɛ taa ɲɛ o mun filɛ nin a dɔw fana n'a tigɛra o cogoya la i b'a sɔrɔ yɔrɔ min kelen min tigɛra o bɛ ja a taa bɔ farikolo fan wɛrɛ fana fɛ tuguni o mun filɛ nin pour que i ka kisi ka latanga ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma o de ye i ka jija i ka ɲɛmaku i k'a muntaba ne tura ɲɛmaku kɔ bɛɛ maa o maa bɛ yen ne sukaro bana de b'e la
wa yakuna wiqayatuhu a bɛ kɛ sababu ye ka kɛ kunbɛla ye e n'a ye i ni sukaro bana ye ne y'a sɔrɔ a b'i la n'Ala ka dɛmɛ a b'i la furakɛ wa ni jabɛti tɛ maa min fana la n'i ka taalan kɛra ɲɛmako itirizeli ye a bɛ kɛ sababu ye ni Ala Taala sɔnna a ma sukaro bana in n'o ye jabɛti bana ye a t'e minɛ ni Ala ka dɛmɛ ye o mun filɛ nin a sabatila na maa min bɛ na sukaro bana b'i la n'o ye jabɛti bana b'i la ɲɛmako ye ko i bɛ jija ɲɛmako in yatazawaza tanawuluhu 4 ghammin min al-zanjabil yawmiyan i bɛ ɲɛmako kuru kelen ta sisan k'a tigɛ ko 4 na o tigɛ ko 4 i bɛ kelen ɲimi sawoma tilegan fɛ i bɛ kelen ɲimi wula fɛ i bɛ kelen ɲimi su fɛ i bɛ kelen ɲimi o y'a 4 bannen ɲamakuru kuru kelen i b'a ɲimi tile kɔnɔ ɲimi ko 4 la pour que i k'a faamu ne ɲamako kuru dɔ sɔrɔ sisan i b'a tigɛ 4 ye sawoma i bɛ kelen ɲimi tilegan fɛ kelen wula fɛ kelen su fɛ kelen ni Ala Taala sɔnna a bɛ kɛ sababu ye mun ye sukaro bana ye jabɛti a b'i farikolo la a b'a bali o cogo kelen fana la tuguni maa dɔ fana bɛ se ka sɔrɔ a b'a fɔ ɲamako ɲimini estomac bɛ na ne ye ɲamako ɲimi sisan a bɛ kɛ sababu a bɛ n ka furudimi a b'a wuli o cogoya la n'a b'i la ne kɔni sawarila k'a ɲimi hali i ka furudimi a b'a nɔgɔya tuma dɔ ni nin fana fɔ sisan a bɛ bonya maa dɔ hakili ma maa ɲamako ye fɛn farima ye furudimi dun tɛ fɛn farima fɛ ne y'o ta o b'o kɛnɛya cogo di n'an b'a fɔ a b'a kɛnɛya ɲamako mana farinya cogo o cogo est-ce que a ka falen ka fɛngɛ bɔ ka foronto bɔ wa foronto ka falen n'a ye o gazi ka bɔ n'a ye fana wa ne y'a ye kitabu dɔ kɔnɔ kitabutigi ko na estomac b'e la ko i ka foronto kɛnɛ i k'a ɲimi ban nin bɛ kɛ kuma kɔrɔ ye mɔgɔw bolo kuma dɔ la foronto kɛnɛ i k'a ɲimi ne y'a ɲimi 1 2 3 i bɛ taa dɔgɔkun kɛ bɛ i ka furudimi a bɛ taa yɛrɛ ma an b'a mɛn mɔgɔw da ko ni furudimi b'i la k'i kana foronto dun ayi o tɛ nin ye dɛ ko n'a b'i la i kana dun nka n'a b'i la i b'a ɲimi yɛrɛ de voilà i b'a kɛnɛ yɛrɛ de ɲimi ne y'a mɛn ko i kana dun o kɔrɔ ye min bɛ kɛ nana ye ne y'a tigɛ ka bɔ a sun na k'a dun voilà Fadatu Sheikh Touré yanni i ka tɛmɛ ɲamako ta fanfɛla la an bɛ fɛ ka mun dɔn n'i y'a yira n na k'a fɔ ɲamako i b'a tigɛ kuru 4 sɔgɔma tilegan fɛ wula fɛ su fɛ hakili la o ye 4 bɛɛ lajɛlen dafalen an bɛ fɛ ka mun dɔn yalima don o don de wa walima i b'a a kɛ bi ka sini bila walima a lahala bɛ cogo di an bɛ fɛ k'o dɔn maa dɔ bɛna ɲininkali kɛ nin yɔrɔ in na don dɔ tɛ kɛ ka don dɔ bila la a bɛ kɛ don o don de don o don de i b'a kɛ sɔgɔma ne ye daraka dun i bɛ tilancɛ kuru 1 ɲimi a la tilegan fɛ ne ye tilela dun i bɛ 1 ɲimi a la wula fɛ i n'a fɔ lansara waati yanni fitiri ka se i bɛ 1 ɲimi a la surafana dunnen kɔfɛ fana i bɛ 1 ɲimi a la i b'a ta de don o don a tali don o don sisan yanni i k'a tali daminɛ i bɛ se ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa tɛgisi kɛ k'a lajɛ n'o y'a fɔ i ka farikolo sukaro bɛ i tapo mun na n'o dɔnna i bɛ sɔrɔ k'a ɲimini daminɛ n'a y'a ɲimini daminɛ i bɛ débrouiller fo ka tile 15 dafalen k'a kan n'i ye tile 15 dafalen kɛ i bɛ sɔrɔ ka segin ka taa tuguni ka taa tɛgisi wɛrɛ kɛ n'Ala sɔnna inshallah o bɛ jaabi ɲuman d'i ma a kɔnɔna na o cogo kelen fana la n'a ka di maa min fana ye i n'a fɔ an filɛ ka maaw dɔ ka lahalaya fɔ furudimi bɛ minnu na ye o tigilamɔgɔw bɛ se ka ɲamako yɛrɛ sin k'a mugu bɔ ɲamako mugu bɛ ji kalaya o b'a kɛ jikalan na sɔgɔmada fɛ o b'a min kɔpu ɲɛ tilancɛ jikala o bɛ kɔri fitinin ɲɛ kelen ta ɲamako mugu la o b'a k'a la dɔrɔn o b'a min o y'a lahalaya dɔ ye ni Ala ka dɛmɛ o bɛ kɛ sababu ye a tigilamɔgɔw o bɛ bɔda sɔrɔ a la kosɛbɛ ni Ala Taala sɔnna a ma o tɛmɛnen kɔfɛ tuguni nafa wɛrɛ min bɛ ɲamako la o ye fawaidu zanjabil limarad sartan ɲamako a nafa ni kansɛri bana fana ye kansɛri bɛ maa minnu na
n'ala sɔnna ko nafa bɛ ɲɛmako la o fana ye albutasin asadayi aljelidi warahoya wadhalika yaudu ila muntahawahu aliyan min almundadiati lakisiya mo filani ɲɛmako kelen filɛ an ko an bɛ sɔrɔli ka ɲɛmako la ne nafa bala nafa min k'a fɔ jɔyɔrɔba bɛ ɲɛmako la kosɛbɛ k'a kɛ kunbɛlan ye adamaden ye ka bɔ kansɛri bana n'a nɔnɛ bɛɛ ma ka da ka kansɛri fana bɛ a suguya ka ca kosɛbɛ a mana kɛ a suguya fɛn o fɛn ne bɛ ɲɛmako itirize a bɛ lakisi k'e latanga ka bɔ kansɛri bana ma o cogoya fana la a nana misali o la an bɔra ka kulul asabi min fɔ o ye kansɛri dɔ de a b'a daminɛ sɔrɔ farikolo la hali an delila ka a ja yira an balimaw na o mun filɛ nin ye wa ɲɛmako ɲimini bɛ kɛ sababu a b'o bali o kɔfɛ fana kansɛri min bɛ bɔ adamaden farikolo yɛrɛ sanfɛ kɛrɛkɛrɛ bolo ma dɔw i b'a sɔrɔ woro niveau la kansɛri bɛ bɔ o la a bɛ daminɛ ni kuru de ye misali na joli bɛ adamaden sen na sisan na joli bɛ la i b'a sɔrɔ woro kɔrɔla la kurun fitinin dɔ bɛ bɔ n t'a dɔn a bɛ wele tɔgɔ mun na a fɛnɛ a bɛ to k'e waati min na joli bɛ la a bɛ to k'e dimi i y'a faamu na kansɛri bɛna bɔ adamaden na o kuru in bɛ bɔ yɔrɔ mun na woro la dɛ kansɛri kuru fana bɛ bɔ o niveau de la wala n'a ye dimi o cogo la a bɛ to ka jigin dɔɔnin ka na fa woro camancɛ niveau la wala i bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la u b'a fɔ nin bɛ lahara mun na fura caman bɛ d'i ma ka taa se tɛpu dɔ la u b'a fɔ fo sen ka tigɛ de ka da caman bɛ yen n'a ye mɔgɔ sɔrɔ n'a ala ma bɛnsaman d'a ma caman bɛ yen sen bɛ taa laban tigɛli de la wa tigɛli dun fana ni jabɛti ta tigɛli tɛ kelen ye wala ka da kan jabɛti ta filɛ nin ye n'a fɔra k'a fɔ o bɛ adamaden na a ka ca ala fɛ i bɛ taa sɔrɔ n'a sen minɛ tigɛ yɔrɔ mun na a caman bɛ a bɛ bɛn ni sen gɛlɛnkala de ye ka caya nka na kansɛri ta dun don o bɛna tigɛ fɔ kunbiri sanfɛla de la ala k'an kisi k'an latanga ka bɔ a ma o mun filɛ nin wala ɲɛmako filɛ ko jɔyɔrɔba don o la kosɛbɛ ani o kɔfɛ an balaka minnu bɛ yen i b'a sɔrɔ kuru bɛ b'u sin na sin ninnu na i bɛ taa sɔrɔ kuru b'a la wala a nunkun tɛ dɛ sin kɔnɔna na yɛrɛ kuru bɛ bɔ a la i b'a mɛn muso dɔw de la u b'a fɔ kuru dɔ bɛ n sin na a bɛ kan ka n dimi o kuru min b'a la dɛ o ye kansɛri banakisɛ de ye kansɛri banakisɛ de bɛ kɛ ten musolakaw ka sin na o cogoya la dɔw bɛ n'o ye tɛgɛ bila kan fa a bɛ digi o la a dɔ fana n'a tora o cogoya la i bɛ taa sɔrɔ n'a tigilama bɛ ka sin di den ma yɛrɛ a bɛ kɛ sababu hali sinji yɛrɛ bɛ ja ka bɔ o sin kelen na wala a dɔ fana ta bɛ se ka kɛ o cogoya la i b'a a bɛ to ka kɛ sababu ye ka sin yɛrɛ k'a dɔgɔya a bɛ se ka dɔgɔya ka tɛmɛ dɔ in kan wa dɔw fana ta bɛ se ka kɛ fana sin bɛ bonya o ye mɔgɔ ka laharɛ tɛ kelen bana fana ka laharɛ tɛ kelen adamaden na o mun filɛ nin ye o kansɛri kelen ko an ka dɔn k'a fɔ a bɛ kɛ sababu ye a bɛ bɔ an balakaw la nin laharɛ na wa ɲɛmako bɛ nin bɛɛ lajɛlen labali ɲɛmako bɛ nin bali laharɛ mun na a laharɛ fɔlɔfɔlɔ de ye i bɛ ɲɛmako sin k'a mugu bɔ ne y'a sin k'a mugu bɔ sisan mugu bɔlen kuyɔrɔ kumaba ɲɛ kelen i b'o de ta la k'a kɛ kɔpu ɲɛ tilancɛ nɔnɔ la a tɛ kɛ kafe la dɛ a bɛ kɛ nɔnɔ de la wala i b'a kɛ nɔnɔ kɛnɛ la nka n'i dɛsɛra o la i bɛ se ka kɛ nɔnɔ kumu na misaliya la sisan i bɛ se ka maliyɛn kelen san n'i ye maliyɛn kelen san i b'a yɛlɛma kɔpu kɔnɔ n'a yɛlɛma kɔpu in kɔnɔna na i bɛ sɔrɔ ka kuyɛri kumaba in dumunikɛ kuyɛri supu in i b'o ɲɛ kelen de ta nin na ɲɛmako mugu in na k'a k'o la k'a ɲami k'a min i b'a kɛ sawoma yanni i ka daraka don i kɔnɔ langolo o cogo kelen fana la tuguni tilegan fɛ fana i bɛ kuyɔrɔ kumaba ɲɛ kelen ta tuguni i b'a kɛ nɔnɔ la i b'a min sufɛ fana i b'a kɛ nɔnɔ la i b'a min ale bɛ kɛ siɲɛ 3 de tile kɔnɔ sawoma yanni i ka daraka dun ani tilegan fɛ tilela dunnen kɔfɛ ani sufɛ fana surafana to dunnen kɔfɛ i b'a ta o ta cogo la ni ala ka dɛmɛ a bɛ kɛ sababu ye a tigilama bɛ lafiya sɔrɔ kosɛbɛ ni ala ta'ala ka bɛnsama ye
alahara dɔ fana ye fɛn min ye tuguni o tigilama fana bɛ se ka ɲamaku susu ne y'a susu k'a mugu bɔ ɲamaku mugu bɔlen o b'a ni fɛn min fara ɲɔgɔn kan o ye li de ye miel i b'a ni miel fara ɲɔgɔn kan nka ne y'a ni miel fara ɲɔgɔn kan o la sisan misaliya la li litiri kelen litiri kelen ɲamaku temin verre ɲɛ fila i b'o k'a la litiri kelen na ne y'o k'a la kumana mun na lemuru kumuni kelen kelen min an b'a dɔn citron i b'o fana den kelen ɲɔgɔn i b'a tigɛ tigɛ k'a fana bisi a kɔnɔna na ne y'a bisi a kɔnɔ fɛn dɔ fana bɛ yen tuguni a bɛ fɔ o ma ko fulfulul aswad o bɛ wele foronto finma foronto finma ye fɛn min ye i b'a dɔn ni yɔrɔ in na kɔni hakili t'ale la kosɛbɛ hakili t'a la dɛ n'a fɔra i b'a dɔn fɛn dɔ bɛ feere sugu la an balakaw b'a feere nafɛn feerelaw b'a feere n'a bɛ fɔ a ma ko poivre kosɛbɛ m'a dɔn ale de ye foronto finma ye arabukan na a bɛ fɔ ale ma ko fulful aswad ale poivre mun filɛ nin ye i b'o fana mugu de kɛrɛ kumaba ɲɛ kelen ɲɔgɔn ta k'a fara den ni ɲamaku ni lemuru kumuni kan sisan k'a ɲagami n'a ɲamin'o la sɔgɔmada fɛ a tigi bɛ kɛrɛ kumaba ɲɛ kelen ta la a b'a dun ɲɛ kelen yan'a ka daraka dun o kɔfɛ n'a ye daraka dun a bɛ sɔrɔ ka ɲɛ kelen wɛrɛ ta la a b'a dun o kɔfɛ tilegan fɛ fana a bɛ ɲɛ kelen wɛrɛ ta la a b'a dun a fana bɛ taa siɲɛ saba de nka ale siɲɛ saba ye sɔgɔma yan'a ka daraka dun kɛrɛ kumaba ɲɛ kelen n'a y'a dun fana a bɛ ɛri kelen ou bien ɛri fila ɲɔgɔn bila ka sɔrɔ ka dumuni kɛ dumuni kɛlen kɔfɛ ɛri kelen ou bien ɛri fila a bɛ kɛrɛ kumaba ɲɛ kelen wɛrɛ ta la tuguni a b'a utiliser o kɔfɛ fana tilegan fɛ n'a ye tilela dun fana a bɛ kɛrɛ kumaba ɲɛ kelen wɛrɛ ta la a b'a utiliser wa a bɛ kɛ nin cogoya de la wala n'a y'a sɔrɔ kansɛri bɛ maa min sin na o b'a fɛ farikolo de sanfɛ o b'a mana kɛ farikolo fan o fan ye sa ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye a bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ maa min na nin bɛ kɛ sababu Ala ka dɛmɛ kɔnɔ a b'a furakɛ wa kuma dɔ la n'a tɛ la fana i ka to ka ɲɛmɔgɔ gansan k'a utiliser a kɛra tile kɔnɔ i b'a ɲimi siɲɛ kelen o b'a kɛra i b'a wuli de o k'a ji min o b'a kɛra fana i b'a kɛ ka minfɛnw de la o i kɔni kɛ jija a ka sɔrɔ i ka fɛn utiliser taw la tile kɔnɔna na ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye o ye nafa min k'a fɔ an b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ la hali sisan o cogo kelen kɔnɔna na tuguni an bɛ nafa wɛrɛ min ye ɲɛmɔgɔ la o ye ilajul soda bilzanjabil sɔgɔsɔgɔ bɛ maa minnu na ni Ala ka dɛmɛ ɲɛmɔgɔ bɛ kɛ a bɛ sɔgɔsɔgɔ ninnu bari kɛrɛkɛrɛ bolo ma an bɛna don sɔgɔsɔgɔ waati la kosɛbɛ nin waati ninnu kɔnɔ ka d'a kan samiyɛ bantɔ filɛ an bɛna don fo nɛnɛ la samiyɛ mana ban nɛnɛ de bɛ na nɛnɛ mana don sɔgɔsɔgɔ ka ca mɔrɔw ka ca o mun filɛ nin hali pali yɛrɛ ka ca a waati ninnu kɔnɔ o mun filɛ nin ɲɛmɔgɔ bɛ kɛ sababu ye a b'o fana a b'a bali kosɛbɛ nka alasa o fana bɛ kɛ laharɛ mun na o laharɛ de i ka ɲɛmɔgɔ k'a sin ka sɔrɔ k'a mugu kɛ jikalan na o bɛ lipton na i ka to a utiliser ne sɔgɔsɔgɔ bɛ maa mun na wa n'a ka di ye fana sufɛ datɔ i bɛ se ka ɲɛmɔgɔ kɛ da la i b'a gansan i b'a ɲimi ten ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye i bɛ bɔda sɔrɔ a la o cogoya kelen na kosɛbɛ ni Alahu Taala sɔnna a ma maa mun fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ dɔw fana bɛ kunkolodimi fana bɛ se k'o minɛ ne sɔgɔsɔgɔ bɛ maa dɔ la i b'a sɔrɔ a bɛ sɔgɔsɔgɔ disi bɛɛ b'a dimi a bɛɛ ka kala o waati kelen fana kɔnɔ ne y'a tigi lajɛ i bɛ taa sɔrɔ a kunkolo fana bɛ kan a dimi o waati kelen kɔnɔna na wala o ɲɛmɔgɔ mun filɛ nin ye takfifi a bɛ kɛ sababu ye kunkolodimi a b'a fɛgɛya kosɛbɛ ka bɔ adamaden kan o cogo kelen fana la walagasiyan a filɛ k'a fɔ ko hali minnu bɛ yen i n'a an delila k'a fɔ fɔnɔ nege bɛ maa minnu minɛ wa ɲɛmɔgɔ in bɛ kɛ sababu ye a b'o fana bali ka d'a kan dɔw bɛ na mura y'o sɔrɔ na sɔgɔsɔgɔ y'o sɔrɔ o waati la i b'a sɔrɔ mura b'o la o waati kelen i b'a sɔrɔ kunkolodimi b'o la o waati kelen i b'a sɔrɔ dɔw fana bɛ a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la fɔ fɔnɔ b'o minɛ
o mun filɛ nin ye i ka ɲɛmako i ka utiliser a bɛ kɛ sababu ye a bɛ nin kelen kelenna bɛɛ lajɛlen a b'a bɛɛ lajɛlen bali ni Alahu Taala sɔnna a ma a bɛ kɛ sababu a bɛ sɔgɔsɔgɔ in bali a bɛ kɛ sababu ye fɔɔnɔ min k'a fɔ adamaden b'a kɛ ne kunkolo fɛngɛ sababu la kunkolodimi ni sɔgɔsɔgɔ ninnu sababu la a bɛ kɛ sababu ye a b'a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen bali ni Alahu Taala ka diɲɛ ye a n'a ka bɛnsama ye o ye nafa min k'a fɔ i bɛ taa sɔrɔ a bɛ ɲɛmako kɔnɔ n'o ye maradul sɔda kunkolodimida banaw a bɛ kɛ sababu ye a b'o bali o cogoya la kosɛbɛ ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye o cogo kelen fana la tuguni a fɔla ko ilaaj zukam bizamjabil o de ye ka sɔgɔsɔgɔ gansan fana furakɛ a fɔ mura ka mura furakɛ ni ɲɛmako ye wa mun filɛ nin ye n'an y'o fana ta k'a lajɛ an bɛ taa sɔrɔ munzul qudam dawru lil zanjabil fi ilaaj al masakil allati tusibu al jihaz al tanafus an b'a ye depuis ka kɔn an b'a ye dɔgɔtɔrɔ tɛmɛnenw la kɛrɛkɛrɛ boloma tibu nabawi dɔnbaw la minnu bɛ ka furakɛli kɛ ni alakira ka furakɛ kɛcogo sallallahu alaihi wasallam ani tibul qadim ninnu na o bɛ tibul takhlidi la n'o y'an ka farafin furakɛ ninnu ye an b'a o caman bɛ yen o bɛ mura ninnu u bɛ muralabanaw o b'a bɛɛ lajɛlen furakɛ ni ɲɛmako ye o cogo kelen fana la hali i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ mura bɛ minɛ ka se étape dɔ la hali nun kɔnɔna bɛɛ lajɛlen bɛ geren mura bɛ maa dɔ sɔrɔ kunkolodimi b'a la i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na mura ni kunkolodimi bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la o cogo la i b'a sɔrɔ mura in bɛ se étape dɔ la a nun wo fila bɛɛ lajɛlen bɛ geren a dɔw bɛ i b'a fɔ hali ne bɛna da su fɛ fo i ka situlu dɔ i nun na pour que i ka se ka fiɲɛ yɛrɛ sɔrɔ ka ɲɛ o mun filɛ nin hali n'a y'a sɔrɔ ɲɛmako a kɛnɛ o waati kelen kɔnɔ i bɛ se ka ɲɛmako kɛnɛ i bɛ se ka a tobi de ne y'a tobi a kɛnɛ i b'a kɛ barada kɔnɔ ka ji k'a la k'a tobi a ka mɔ kosɛbɛ a tobilen ka mɔ cogo la i bɛ se k'a ji dɔ min ne y'a ji dɔ min i b'a ji tɔ i b'a lasumaya dɔɔnin i bɛ se k'a don nun kɔnɔ k'a sama i n'a fɔ ne bɛ seliji ta i bɛ seliji i bɛ ji sama cogo mun na i b'a kɛ o cogo la ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye inshallah mura mana kɛ lahara o lahara la a bɛ kɛ sababu ye a b'a bali fiɲɛ mana kɛ a bɛ tigɛ la cogo o cogo a bɛ kɛ sababu ye a b'a bali ani o kɔfɛ fana an b'a ye ɲɛmako kelen kɔnɔ fana nafa wɛrɛ b'a la nafa min ani jaba nafa bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na ka d'a kan aradu nazalatil bardi aw amradu shata an b'a ye nɛnɛ mana don nɛnɛ waati la i b'a ye fo nɛnɛ mana don maa dɔw bɛ u ka farikolo nɛnɛ ka ca kosɛbɛ an delila k'a fɔ an ko maa min n'a falila nɛnɛ ka ca an ko i ka jaba kɛ cogo di jaba kuru an ko i b'a kuru dɔ ta k'a kɛ cogo di wala sabara min susati bɛ sen na o bɛ sabara farimini ninnu dɔ bɛ sen na i bɛ jaba kuru bila sabara in kɔnɔ dɔrɔn ka i sen dig'a kan a bɛ nɛnɛ fɛngɛ ka bɔ fari la wa mun filɛ nin ye dɛ ɲɛmako fana bɛ kɛ sababu ye a bɛ nɛnɛ bali o cogoya la maa minnu bɛ yen n'o farikolo nɛnɛ ka ca ne fo nɛnɛ mana don dɔrɔn i bɛ banba k'i taalan kɛ ɲɛmako utilisé ka caya quoi ka d'a kan jaba bɛ bila cogo min na ɲɛmako fana bɛ bila o cogo ɲɛmako fana bɛ se ka bila o cogo kelen na nka n'a ka di ye fana ɲɛmako hali n'i m'ale bila o cogo kelen na i b'i jija i bɛna min fɛn o fɛn min i ka jija i ka to ka ɲɛmako k'a la ka d'a kan ɲɛmako a kɛnɛ mun yɛrɛ filɛ nin hali n'i y'a kuru fitinin de ɲimi n'i y'a ɲimi dɔrɔn a bɛ fɛn dɔ demander farikolo la o ye fɛn jumɛn ye a bɛ se ka funtani demander la ten nɔrɔ farikolo bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wasi parce que na gazi min b'a la n'o yɛlɛnna daminɛ cerveau la dɔrɔn i b'a ye yɔrɔnin kelen farikolo bɛɛ bɛ se ka chauffer ka kalaya ten i b'a ye fo i bɛ wasi i sigilen bɛ wasi o mun filɛ nin ye waati kɔnɔ kelen kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ o de ka ɲi farikolo ma kosɛbɛ ni Alahu Taala ka diɲɛ ye a n'a ka bɛnsama ye o ye nafa min k'a fɔ an b'a sɔrɔ ɲɛmako la hali sisan o cogo kelen fana la tuguni maa dɔw fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ o kunkolo ninnu kɔnɔna na i bɛ taa sɔrɔ kunsigi bɛ to ka kari nka a karikalen sababu bɛ kɛ fɛn jumɛn ye a bɛ kɛ maradul sa'alaba n delila k'a fɔ walanda dɔ tɛmɛnen na sa'alaba n k'o ye bana de ye
ngana maa min t'a dɔn sisan n'i ko sa alaba mun bɛ jigin kɔnɔ kungo wuluni wala kungo wuluni wala o de bɛ jigin sa alaba wala mara dɔ sa alaba ale ye bana a bɛ bɔ adamaden kuncɛ de la n'a bɔra adamaden kunkolo la a bɛ kɛ sababu kunsigi bɛ kari kɛ kunsigi bɛ to ka bɔn a yɛrɛ ma a bɛ maakɔrɔ dɔw minɛ hali a bɛ denmisɛnnin dɔw minɛ denmisɛnnin minnu si b'a ta san 10 na ka se san 15 la a bɛ wolo minɛ o niveau de kɔnɔ n'a maa min t'a dɔn i b'a fɔ kaba de bɔra la tuma dɔ a bɛ kɛnɛ dɔ bɔ kunkolo fan dɔ la a bɛ taa dɔ bɔ fan dɔ la a si bɛ kari a bɛ se ka bɔn ten wa ɲamaku bɛ kɛ sa a b'o fana furakɛ wa a b'o furakɛ lahara min na o ye ɲamaku kɛnɛ de ye ɲamaku kɛnɛ i bɛ kun de gana n'e kun gana sisan i bɛ sɔrɔ ka ɲamaku kɛnɛ i b'a jɔsi a yɔrɔ masina ninnu na nka ni dɛsɛr'o la pewu e bɛ se ka ɲamaku kɛ fɛnkɛ la a tɔgɔ fɛ a sin k'a kɛ tulu la k'a jɔsi n'a ye situlu la kɛrɛkɛrɛ bolo ma i b'a kɛ situlu la k'a jɔsi n'a ye ni Alahu Taala ka diɲɛ a n'a ka bɛnsama ye i b'o fana sɔrɔ ɲamaku la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen tuguni a bɛ nafa wɛrɛ min sɔrɔ ɲamaku la wazada bi anal zanzabil يعزل الدورة الدموية مما يجعل له فوائد كاليعود على سيئة الجنسية وزيادة الشهوة نيفين في مين كافو أمبي مغبالا كما فابا مغبالا ألمل كلا أفنا مغبالا الله أكبر كلاكم فين مي ويدعف الجنس farikolo lafu dilan fanfɛla la dilanko fanfɛla la ka kɔn an b'a ye dɔɔnikɛlaw caman b'a fɔ mɔgɔ dɔ b'a fɔ vraiment furulabato kɔnɔna na degun min kan n ka teli dilan na a bɛ hawtɔ kuma n'a fɔ cogo do fanga ka dɔgɔ o b'a fɔ ɲamaku kɛ lele i ka to k'a dun i y'a faamu wa fɛn kelen dɛ o ɲamaku kelen mun filɛ nin ye ko maa o maa n'i b'a utiliser dilan ta fanfɛla la ni Ala ka dɛmɛ ye i bɛ bɔda sɔrɔ a la kosɛbɛ basi i bɛ bɔda sɔrɔ a lahara mun na a bɛ kɛ sababu a bɛ joli de saniya ɲamaku in bɛ kɛ sababu a bɛ joli de saniya n'a dɔn ne joli saniya la joli bɛ se ka selekere ka ɲa n'o kɛra ka ɲa a ka ca Alahu Taala fɛ lafo min ka kan ka sɔrɔ dilan fanfɛla la o bɛ bali pour que i ka nin kɔrɔbɔ joli dɔ da la k'a fɔ nin yiri masina i ka to k'a min a bɛ kɛ sababu a b'a daminɛ joli saniya k'a nettoyer n'i y'o mɛn i b'a bila i kun na o yiri masina n'i y'o kɛ don o don ka tile 1 tile 2 k'a la a commencera ka joli saniya o waati kelen kɔni i ka jateminɛ k'a la i ka furulabato la o waati kelen na n'i ka kɔrɔlen tɛ kelen ka mɔgɔ ka jateminɛ de tɛ na n'a ye n'i y'a kɛ o waati kelen na i bɛ kɔn i utiliser waati mun na o waati la i b'a ye i bɛ damu mun sɔrɔ furulabato la ani m'o yiri in kɛ waati mun i bɛ taa sɔrɔ a fila tɛ kelen kuma dɔ i yɛrɛ bɛ se ka yiritigi ɲininka o tuma i ka nin yiri sara a bɛ kɛ sababu a bɛ maa la dɛmɛ furulabato fanfɛla la wa hali n'a tigi t'a dɔn a bɛ se k'a fɔ vraiment a b'a kɛ ka d'a kan n'i ka joli saniyala a bɛ na nin fɛ yen wa mun filɛ nin ye ɲamaku bɛ kɛ sababu ye a bɛ adamaden kɛnɛya ni lafo fanfɛla la dilan na wa cogo kelen fana la minnu fana bɛ yen n'o nege ka dɔgɔ maa dɔw nege ka dɔgɔ wa ziyadatu shahawa a bɛ dɔ fara adamaden nege fana kan kosɛbɛ ni Alahu Taala ka dɛmɛ ye o ye nafa ye min k'a fɔ a bɛ ɲamako la o cogo kelen fana la tuguni maa dɔw fana bɛ yen kuma dɔ a ka gɛlɛn dɔɔnin ka d'a kan caman bɛ yen cɛlakaw la i bɛ taa sɔrɔ o ka adewu ka dɔgɔn fana kuma dɔ n'a fɔra adewu to o b'a faamu bɛ n'a faamu ni Ala ka dɛmɛ ye wa ɲamaku bɛ kɛ sababu a b'o bali adewu dɔgɔya in i bɛ ɲamaku tulu de bɔ ne y'a tulu bɔ dɔrɔn a tulu bɔlen i bɛ to k'o de mɔn adewu la quoi tulu in bɛ bɔ cogo di ɲamaku tulu bɛ bɔ lahara mun na a appareil bɛ yen bi
i b'a di appareil tigiw b'a kɛ appareil kɔnɔ dɔrɔn u b'a tulu bɔ i y'a faamu a tulu bɔli ko gɛlɛn tɛ quoi o ɲɛmugu kelen fana filɛ kisa bɛ ɲɛmugu fana la a kisɛ de sɔrɔli man nɔgɔn n'o tɛ ɲɛmugu ne ye ɲɛmugu tulu ye ka so n'a mɛnna n'i sera ka a ladon ka ɲa i b'a ye n'a fɛnɛ a bɛ feere bɔ n'a ye feere bɔ i b'a ye a bɛ sɔrɔ ka den fana kɛ tuguni wa ne ko maa min ka taa ɲɛmugu den ɲini ka na ɲɛmugu kisa ɲini ka na tigilama bɛ mɛnɛ n t'a dɔn n'a taara yiri si feerelaw fɛ yen wa n'i taara yen kɔni i b'a sɔrɔ wala appareil de bɛ yen appareil mun bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛmugu fana ka tulu bɔ o cogo kelen na misaliya la jaba filɛ jaba tulu bɛ yen wala an da la ka se o ma ne ye jaba ta k'ale t'a sɔrɔ a bɛɛ ye ji de ye nka ne maa min ta de b'a fɔ tulu tɛ bɔ a la wa tulu bɛ bɔ a la cogo min na a bɛ bɔ ɲɛmugu fana la o cogo kelen na wa a tigilama bɛ ɲɛmugu tulu de mun a ka adiwo la ni Alahu Taala sɔnna a ma sugu o sugu a datɔ a bɛ kɛ sababu ye inshallah a ka dɔgɔ min kɛ a bɛ dɔ fara a kan a n'a kɔfɛ fana al-Qazif n'o ye suratul Qazif mun ka teli ka bɔn an b'a fɔ dɔnɔkɔrɔ ye lada ridali a bɛ kɛ sababu lada rajuli a bɛ kɛ sababu a b'o fana bali ni Ala ka dɛmɛ a n'a ka bɛnsama ye o kɔfɛ fana ar-rahiyatul karihatul lil mu'azzal i b'a sɔrɔ kasa goman dɔ fana bɛ bɔ adamaden dɔw la o farikolo yɛrɛ de la t'a sɔrɔ adamaden dɔ bɛ a mana ko cogo o cogo ka palifin fiyɛ cogo o cogo t'a sɔrɔ kasa sugu dɔ bɛ a bɛ bɔ a farikolo la o kasa in voilà ka fɔ depuis a denlama voilà a ma ko ka jɛ a kora ka jɛ dɛ banakisɛ de a b'a la voilà o mun filɛ nin ye ɲɛmugu bɛ kɛ o kasa minnu bɛ bɔ adamaden farikolo la dɛ a bɛ maa dɔw la a bɛ cɛ dɔw la a bɛ muso dɔw la nka o fɛn fana filɛ nin a ka ca musolakaw de la ka tɛmɛ cɛlakaw kan o mun filɛ nin ye ɲɛmugu bɛ kɛ sababu ye a b'o fana a b'a bali ni Alahu Taala ka dɛmɛ a n'a ka bɛnsama ye nin ye nafa ye nafa mun k'a fɔ an b'a sɔrɔ ɲɛmugu la tɔye o cogo kelen fana kɔnɔna na tuguni an bɛ taa sɔrɔ fawaaidul zanjabil lil bashar an bɛ taa sɔrɔ ɲɛmugu nafa b'a la ni adamaden farikolo fana ye farikolo golo sanfɛla i y'a faamu ɲɛmugu bɛ kɛ sababu ye a bɛ adamaden farikolo fana ɲɛ kɛrɛkɛrɛ bɔli ma a bɛ adamaden farikolo kunbɛn ka bɔ banakisɛ dɔw ma banakisɛ dɔw bɛ yen a bɛ kɛ sababu n'a y'a daminɛ farikolo fɛ farikolo bɛ to ka ja fari bɛ ja i y'a faamu a dɔw bɛ a bɛ bɔ maga a ka ca fana a bɛ bɔ adamaden dɔw ɲɛda de la a bɛ bɔ ɲɛda la ka kɛ komi n'a fɔ kabalama t'a sɔrɔ kaba fana tɛ i y'a faamu kuma dɔ n'i taara i b'a fɔ zanfara fana tɛ a b'a daminɛ dɔw ɲɛda la o cogo kelen na wa ɲɛmugu filɛ n'i b'a mutaba a bɛ kɛ sababu ye a b'o kelen n'a bɛɛ lajɛlen bali ni Alahu Taala sɔnna ma an b'a la deli Ala ka bɛnsama d'a ma a bɛ n'a fɔ waati bɛ na ɲini ka dan sa wa n t'a dɔn wala ɲɛ b'o position de la mɛnɛ tayi mun fɔra nin ye ne kɛra an balimaw garijɛgɛ nin waati kunkurunin kɔnɔ n'Ala sɔnna ɲɛmugu nafa tɔw bɛ yen walanda wɛrɛ la an b'a tɔ lase ka sɔrɔ ka don fɛn wɛrɛ kɔnɔna na an b'a la de Ala ka baara ninnu diya Ala ye kumakan bɛ fɔ kun min kama pour que k'an balimaw nafa de an b'a la de yarabi Ala k'an bɛɛ lajɛlen nafa n'a ye Ala k'an bɛɛ kisi k'an latanga ka bɔ bana n'a nasira kɛnɛ bɛɛ lajɛlen ma an b'aw fana fɔ kosɛbɛ aw minnu ka baara ye ka émission ninnu fili fiɲɛ fɛ an b'a la de Ala ka bɛɛ lajɛlen sara la sɔn hɛrɛma na wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah an balima lajɛlikɛla an b'aw fo dante foli min na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye an bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye ɲɛmugu ye nafa caman de bɛ ɲɛmugu la wa kabako yiri belebeleba don an ma duman tigɛ aw la wagati yɛrɛ koron kama ni Alahu Taala ka jɛn ye walanda nata o bɛna kɛ sigida 19nan ye an bɛna continuer ni a tɔ ye n'an b'a fɔ aw tun bɛ Aga TV de sanfɛ fo ka taa fara Bashir TV kan jɛmukan in bɛ sigi aw ye araba o araba ka daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 21 ka taa kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 la an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
araba o araba jamukan bɛ sigi aw ye o de tibi nabawi n'o de ye furakɛli alakira sallallahu alaihi wasallam ale ye furakɛli kɛ cogo mun na ani alikuranɛ yɛrɛ y'a ɲɛfɔ cogo mun na a bɛna labɛn maa min fɛ o de ye an karamɔgɔkɛ o de ye Mahamudu Ture Habatu Sauda numéro 1 a bɛna labɛn o de fɛ ɲininkali kɛbaga o de ye a balimakɛ Sulemani Tarawele n'o de ye Muluku Sulemani Tarawele araba o araba nɛgɛ kaɲa 21 a b'a lajɛ direct la page sanfɛ Facebook la direct la n'o de ye Aga TV fo ka taa fara Bashir TV kan nin ye jɛmukan kura ye o bɛna sigi an balimaw ye ni jɛmukan in kana fɔ maa si kɔ dɛ jɛmukan in yɛrɛ nafa kama a n'a bonya kama